Araba joué kalo tile 16 sanba fila ani mugan ani duuru DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲansuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Sibiri tɛmɛnen joué kalo tile 12 sanba fila ani mugan ani duuru sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati an ka Bamakɔ aéroport international Modibo Keyita yɛrɛ kɔnɔna an ka dɔɔni maaw ka cɛden minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ yuruguyurugu ale ni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni kɛlɛ aéroport yɛrɛ kɔnɔna olu ka cɛdenw yɛrɛ kɔni taara bɔ muso dɔ ka valise yɛrɛ kɔni kan muso min si bɛ san 39 de la a yɛrɛ k'a fɔ ko ni muso kɔfɔlen kun bɛna taa Casablanca jamana de kɔnɔna na an ka dɔɔni maaw yɛrɛ kɔni ka cɛden minnu bɛ aéroport kɔnɔna na u taara sɔrɔ cocaïne kilogramme 4 ani dɔɔni bɔɲako yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni muso kɔfɔlen ka valise kɔnɔna na min kun tagata don Casablanca jamana de kɔnɔna na Surtout dɔ an la kunnafoniya kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gundam-Ville maaw yɛrɛ kɔni bɛ den la ka da kan ko sifinnaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ Gundam mara kɔnɔna na ni sifinnaka ye ale ka baara bɛn bɛn telimani boli yɛrɛ de kɔni ma ko ni sifinnaka kofɔlen ale ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛlɛla fɛn pɛrɛtan dɔ yɛrɛ de kɔni kan wale min kɛra sababu ye ni ka sifinnaka kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na Musa Mara ni ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni an ye kunnafoniya sɔrɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ka lamɛn commune 4 tribunal maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka da kan ko don tɛmɛnenw na Musa Mara ale ye publication dɔw kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan publication min kɔnɔna na Musa Mara ale tun bɛ ka juguma dɔw kɛ ni ka ɲɛsin Archibald Mohamed Dit Leroy Rose la vie chère ale ni détenu d'opinion yɛrɛ kɔni caman ma minnu datugu bɛ kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Musa Mara yɛrɛ kɔni ka nin publication in de kɔfɛ min ye commune 4 procureur ale kɔni ye laɲini kɛ an ka Mali brigade d'investigation maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka Musa Mara yɛrɛ kɔni wuli walasa a ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ a ka nin publication in na cogo min an ka procureur ale ka se ka faamuyali sɔrɔ Musa Mara ka nin cikan in na Sénégal ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnbɛn Mauritanie jamana ma olu bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u bɛ laseli kɛ ko k'a daminɛ bi araba in na juillet kalo tile 16 sanba fila ani mugan ani duuru ko Sénégal ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ baara la Mauritanie jamana kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen bɛna tile fila baarajɔ dɔ yɛrɛ kɔni bolo da ka da kan ko Mauritanie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛwale dɔw bɛ ka taa ne ka Sénégal ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko olu tɛ jɛ ni o ye ka da kan ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna Sénégal ale ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛla la juillet kalo tile 2 tɛmɛnen Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sénégal jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale nalen ni ka bɔ a ka visite la États-Unis jamana kɔnɔna na kari tɛmɛnen juillet kalo tile 13 sanba fila ni mugan ani duuru Bassirou Diomaye Faye ale bɛ conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛ conférence de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin maaw ka kuma ma ni o ye ko fɔɲɔgɔnkɔ ko kɔni bɛ Bassirou Diomaye Faye ni a ka premier ministre ni ɲɔgɔn cɛla la ni o ye Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni Bassirou Diomaye Faye a b'i da don nin ko in na ni ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka a faamuya Tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 14 sanba fila ani mugan ani duuru Donald Trump ale kɔni bɛ laseli kɛ ko a bɛna sanction kuraw yɛrɛ kɔni ta Russie kama ko sanction ninnu yɛrɛ kɔni tɛna ta Russie dɔrɔn kama Russie ale ni a jɛɲɔgɔn ko États-Unis bɛna sanction ta olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kama sanction in bɛ ta lahalaya jumɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲani tile 50 bɔɲako yɛrɛ kɔni cɛ ni Russie ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ma ɲɛ bɛnkan dɔ la Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kan ko Russie ni a jɛɲɔgɔn ko États-Unis bɛ dɔ fara olu ka droit de douane yɛrɛ kɔni kan ko kɛmɛ sara la Russie n'a jɛɲɔgɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛmɛ yɛrɛ de kɔni sara u ka droit de douane ye ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ sanction ye ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma ka da kan ko États-Unis tɛ ka ɲɛ sɔrɔ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ banni ko hukumu kan na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na An ka Mali office central des stupéfiants ni o ye OCS ye olu ka directeur kɔni bɛ communiqué kɛ tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 14 sanba fila ni mugan ani duuru communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 12 sanba fila ni mugan ani duuru sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati ko OCS ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ aéroport la ni olu ka baara ye trafic illégal ale ni
ɲɛnaminimafɛnw doli kɛlɛli yɛrɛ de kɔni ye aéroport yɛrɛ kɔnɔna ko olu taara u bolo da valise 2 yɛrɛ kɔni kan min kɔnɔna na cocaïne ni o ye ɲɛnaminimafɛn ye k'o de tun bɛ nin valise kofɔlen kɔnɔna na ko cocaïne giriya yɛrɛ kɔni tun bɛ taa kilogramme 4 ani dɔɔni bɔɲɔgɔn de la. OCS directeur ka accord fɔ la a ka communiqué kɔnɔna na k'u sera ka nin saisie yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ valise nin yɛrɛ kɔni enregistrement ma kɛ ko wa valise in tigi ye muso ye min si bɛ san 39 yɛrɛ de kɔnɔna ko ni muso kofɔlen ale tun bɛ ka voyager ni ka taa Casablanca jamana de kɔnɔna na. U ka kɔrɔfɔ la ko muso min yɛrɛ kɔni minɛna ni ɲɛnaminimafɛn ye ko Mali nationalité yɛrɛ de kɔni bɛ a bolo ko nka muso kofɔlen a yɛrɛ kɔni kumanen ni kun ye a ka accent yɛrɛ kɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana wɛrɛ accent yɛrɛ de kɔni kun bɛ a la ko nka min yɛrɛ kɔni kun jɛlen don o de ye k'an ka Mali nationalité de kun bɛ muso kofɔlen in bolo. Tɛgɛ dalen ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni ka aéroport cɛden ninnu kelen ni ka a lasigi ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tegu a la kuma kun fɔlɔ yɛrɛ kɔni na muso in y'a yira k'a fɔ k'ale ta tɛ valise in ye ko muso dɔ min sigiyɔrɔ bɛnnen don jikɔrɔnin de ma ko o yɛrɛ de kɔni ye valise in kalifa ale la ko ɲɔ tɛ ale ta tɛ valise in ye kuma tɛ valise in kɔnɔfɛnw fɛnɛ ma. OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni valise in minɛ ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni na o ye saisie ba yɛrɛ de kɔni u bolo ka d'a kan ko in kɛra sababu ye n'u sera ka trafic ba dɔ yɛrɛ kɔni tigɛ ni maa ninnu na an ka aéroport siraw fɛ. OCS bɛ cellule aéroportuaire anti-trafic maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka cɛsiri ale n'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni na ni opération in senfɛ. Wa OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ tila ka layidu yɛrɛ kɔni ta ko u cɛsirilen don kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛnw trafic kɛlɛli la ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati. Ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ nin ko in ye réseau yɛrɛ de kɔni ye maa ninnu bolo ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau kofɔlen in ci. OCS directeur bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka collaboration tɛmɛ an ni an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa an ka to ka jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ. Cellule aéroportuaire anti-trafic maaw yɛrɛ kɔni ka nin saisie ba min yɛrɛ kɔni kɛra u folen don kosɛbɛ OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ kosɛbɛ u ka cɛsiri ni u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na. O de la OCS directeur bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka to ka collaboration tɛmɛ an ni an ka finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko de bɛ se ka u dɛmɛ u ka nin baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛli baaraw de ye an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gunamville maaw yɛrɛ kɔni bɛ deli la k'o sababuya bɔ sifinnaka dɔ ni ale ka baara kun bɛn bɛn telimani boli yɛrɛ de kɔni ma Gunamville kɔnɔna na ko nin sifinnaka ye ale ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛlɛla fɛn pɛrɛtan dɔ yɛrɛ kɔni kan wali min kɛra sababu ye ni ka sifinnaka in bɔnɛ a nin na wali de kɔni kɛra sababu ye ni ka Gunamville maaw yɛrɛ kɔni bila deuil la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni dusu ma kasi ko min yɛrɛ kɔni ye nin sifinnaka in sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko a kɛra kɔsannin na yɛrɛ kɔni ko n y'a yira an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛn pɛrɛntan ninnu yɛrɛ kɔni ye danger ye région kɔnɔnaw ni u kɛrɛfɛmɔgɔ sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma. An ye nin kunnafoniya in yɛrɛ kɔni sɔrɔ source locale dɔ yɛrɛ de kɔni na min y'a tiɲɛtigɛ an ye k'a fɔ ko sifinnaka in ale ka moto in yɛrɛ kɔni yɛlɛla fɛn pɛrɛntan yɛrɛ de kɔni kan. Ni ko min kɛra Gunamville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira an bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko fɛn pɛrɛntan minnu yɛrɛ kɔni bɛ dogo banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko fɛn yɛrɛ kɔni menace ba ye population ma ka d'a kan banbaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ nin fɛn ninnu dogo sira la walasa a ka se ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don an ka Mali finitigiw kunna. Ni sifinnaka yɛrɛ kɔni bɔnɛnen ani na ni ale ka baara kun bɛnnen yɛrɛ kɔni don yalayalaw de ma telimani yɛrɛ kɔni sanfɛ ni o kun ye ale ka baara ye o kɔni y'a yira maaw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin yɔrɔ sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ danger la ka d'a kan ni nin fɛn pɛrɛntan nin yɛrɛ kɔni dogolen bɛ nin ville kofɔlen in kɔnɔna na a bɛ se ka na ni kasara ye yɔrɔ sigibaa maa ninnu ma. Ni sifinnaka yɛrɛ kɔni ka fatuli k'o sababuya kɛ fɛn pɛrɛntan ye o ko jaabi yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw olu y'u ka yalayalaw caya région in kɔnɔna na kosɛbɛ walasa ka se ka fɛn pɛrɛntan fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ dugumana yɛrɛ kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni bɔ walasa don n'a nata in na fɛn in kana na kasara yɛrɛ kɔni se maa si ma. Gunamville autorité locale olu kɔni bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin région maa ninnu yɛrɛ kɔni ma u b'a laɲini u fɛ k'u hakili to u yɛrɛ la u ka to k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ walasa ka se ka nin fɛn sugu ninnu yɛrɛ kɔni éviter ko wa nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni k'a dɔn ko autorité u bɛna campagne de sensibilisation ba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka ville sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni sensibiliser fɛn pɛrɛntan ninnu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw la.
campagne min na ke gundam autorité locale yɛrɛ kɔni fɛ o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa ka population yɛrɛ kɔni la sensibiliser kosɛbɛ ka yiru la k'a fɔ ko n'u bisigara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na u sigiyɔrɔw la u b'u teliya joona ni ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya o ko la ka da kan ko kadiri dɔrɔn de kɔnɔna na an ka Mali fintigiw olu bɛ se ka baara camanw kɛ min bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi don n'a nataw la. Ni sifinnaka min yɛrɛ kɔni fatura ni ka o sababu kɛ fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni cilen an bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni kɛ ale ye ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. An ye kunnafoniya sɔrɔ ko kunu tarata juillet kalo tile 15 san 2025 tilengafɛla nɛgɛ kanɲɛ 14 ka sanga ni miniti 15 ye ko Bamako commune 4 procureur ale kɔni ye convocation di an ka Mali brigade d'investigation judiciaire ma o yɛrɛ kɔni ma k'u ka taa o yɛrɛ kɔni di Musa Mara yɛrɛ kɔni ma ni o ye an ka Mali premier ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni convocation yɛrɛ kɔni dira Musa Mara yɛrɛ kɔni ma k'a k'i jija ɲa nin don kelen yɛrɛ kɔni tilengafɛla nɛgɛ kanɲɛ 15 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni a k'i jija ɲani o yɛrɛ kɔni cɛ o k'a sɔrɔ a taara procureur ka welekanw yɛrɛ kɔni jaabi. A ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko juillet kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025 Musa Mara ale ye publication dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ Twitter sanfɛ publication min yɛrɛ kɔni na a b'a yira k'a fɔ ko détenu d'opinion kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arachibald Rose la vie chère Mamadou Dick Leroy fo ka taa se détenu d'opinion yɛrɛ kɔni ma minnu minɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Musa Mara y'a yira k'a fɔ k'ale taara visite kɛ ni maa yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko visite ko in yɛrɛ kɔni bannen ka halisa ale b'a yira k'a ka jukɔrɔma dɔ yɛrɛ kɔni bɛ détenu d'opinion yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko procureur ale kɔni ye wele k'a da kɛ ni ka ɲɛsin Musa Mara yɛrɛ kɔni ma k'a tun bɛ fɛ ka min fɔ a ka nin publication in kɔnɔna na ko procureur ale bɛ fɛ Musa Mara ka na o ɲɛfɔ ale ye kosɛbɛ walasa ale ka se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi procureur yɛrɛ kɔni ka Musa Mara weleli ko hukumu an bɛ ni kunnafoniya dɔrɔn de dɔn a ko ɲɛ kan don n'a nataw la ni ninnu ka ɲɔgɔnyew yɛrɛ kɔni banna n'an ye kunnafoniya kura sɔrɔ a la an bɛ segin ko kura ye ni ka na olu da aw tulo kan. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Moritani jamana kɔnɔna na. Fédération des associations et groupements des Sénégalais en Mauritanie ni o ye FACSEM ma yɛrɛ kɔni nin ye jɛkulu ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sénégal ka jamana kɔnɔden minnu sigi bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na olu de bɛ nin jɛkulu kofɔlen in kɔnɔna na o maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko k'a daminɛ bi araba in na juillet kalo tile 16 san 2025 k'olu bɛna tile 2 baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda Mauritanie jamana kɔnɔna na o kɔrɔ de ye ko Sénégal ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ko u ka tile 2 yɛrɛ kɔni bila ka sɔrɔ u ma baara kɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko Sénégal ka jamana kɔnɔden minnu bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ko Mauritanie autorités bɛ ka ko dɔw ta ne ka u sɛgɛrɛ ko minnu t'i bɛn Sénégal ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni b'a danni ma u y'a yira k'a fɔ ko tile 2 in kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛna manifestation dɔ kɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na manifestation min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ basigi kɔnɔna na ko kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni tɛ wa manifestation in bɛ kɛ Mauritanie fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na manifestation in kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa k'a yira diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni na ko Mauritanie ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛwale jugu ta ni ka Sénégal ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ko Mauritanie bɛ ka u kɛ Sénégal jamana kɔnɔdenw na ka sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn kura dɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la wagati laban ninnu na hakilina jiginna juillet kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛmɛna Sénégal ale ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛla la bɛnkan sɛbɛn min kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka carte de séjour yɛrɛ kɔni da nɔgɔya kosɛbɛ Sénégal ka jamana kɔnɔdenw bolo Mauritanie jamana kɔnɔna na o bɛnkan sɛbɛn kun kɛ kun de ye walasa jɛɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Sénégal ni Mauritanie ɲɔgɔn cɛ la ka u ka o jɛɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni to renforcer kosɛbɛ Sénégal ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Mauritanie ma olu ka jɛkulu ni o ye FACSEM ma yɛrɛ kɔni olu ka kɔrɔfɔ la k'u y'a ye k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn tɛmɛna Sénégal ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko nka ko terrain sanfɛ ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛ ka labaara ka d'a kan min bɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na ani kɛwale minnu bɛ ka k'o la Mauritanie jamana kɔnɔna na k'u tɛ kelen ye ko Mauritanie ka autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka Sénégal ka jamana kɔnɔden dɔw minɛ u ka so u bɛ dɔw minɛ u ka baarayɔrɔ la u bɛ dɔw minɛ u ka carré kɔnɔna na ko ka sɔrɔ o maa ninnu ka papier u bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ u bolo Mauritanie jamana kɔnɔna na ko Sénégal ka sifinnaka dɔ ni ale bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ko Mauritanie ka autorité yɛrɛ kɔni ye nin sifinnaka in minɛ ka sɔrɔ récépissé de demande de carte de séjour kun bɛ sifinnaka in bolo ko Sénégal ka jamana kɔnɔden dɔ fɛnɛ kabini ale yɛrɛ kɔni sera Nouakchott mara kɔnɔna na
ko min yɛrɛ kɔni Moritani autorités ye k'u ye ale yɛrɛ kɔni minɛ ko ka sɔrɔ ni ma ko fɔlen kalo 3 titre de séjour dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a bolo min date yɛrɛ kɔni ma ban ko nka o n'a ta o ta Moritani ka autorités yɛrɛ kɔni sifinaka in minɛ Nouakchott mara kɔnɔna na témoin dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Moritani ka force de l'ordre yɛrɛ kɔni ye olu ka titre de séjour minɛ ka a fara ko ka sɔrɔ o titre de séjour yɛrɛ kɔni dira olu ma Moritani autorité maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko nka o n'a ta o ta Moritani ka force de l'ordre bɛ ka olu ka titre de séjour minɛ ka u fara ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ FACSEM maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw fɛnɛ bɛ olu ka u ka papier ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na o gɛlɛyaw ye jumɛnw ye ko Moritani jamana bɛɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na carte de séjour demande yɛrɛ kɔni dépôt bɛ kɛ yɔrɔ mun na k'o ye centre 2 dɔrɔn ye ko papier ko gɛlɛyaw ko bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni olu ka titre de séjour renouvellement o bɛ ka o ko yɛrɛ kɔni bila retard la ko n'o tɛ Sénégal ka jamana kɔnɔdenw olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka u ka titre de séjour renouveler ko nka papier ko gɛlɛyaw yɛrɛ de kɔni bɛ olu kan ko o ko yɛrɛ dun na kɔlɔlɔ min b'a la o bɛ ka kɛ sababu ye ni Sénégal ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka siran kosɛbɛ Moritani jamana kɔnɔna na ko Sénégal ka jamana kɔnɔden dɔw bɛ baara la Moritani jamana kɔnɔna na ko nka siran yɛrɛ kɔni sababuya fɛ u dɛsɛlen don ni ka taa baara yɔrɔ la ko dɔw fɛnɛ man kɛnɛ u sirannen don ni ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa ka se ka taa u yɛrɛ furakɛ ka d'a kan u kɔni bɛ ka siran ko n'u taara dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na Moritani autorité maaw kana na taa u minɛ yen nɔ ko walasa ka dankari ni crise kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na Sénégal ka jamana kɔnɔden minnu bɛ Moritani jamana kɔnɔna na olu ka jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni bɛ laɲini minnu kɛ o de ye ko carte de séjour ɲinini yɛrɛ kɔnɔna na demandes bɛ bila centre mun na ko ka olu yɛrɛ kɔni caya Moritani jamana kɔnɔna na ko Sénégal ka consulat min yɛrɛ kɔni bɛ Moritani jamana kɔnɔna na ko o k'a ka dɛmɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Sénégal ka jamana kɔnɔden ninnu yɔrɔ la ko bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Sénégal ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ la juin kalo tile 2 tɛmɛnen ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ka yala la nɔgɔya kɔnɔna na ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔna na n'u ka titre de séjour ko yɛrɛ kɔnɔna ko b'a laɲini Moritani autorité maaw fɛ u ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna fɛnw labato FACSEM maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna na u bɛ hakilinajigɛ yɛrɛ kɔni kɛ ko Moritani autorité maaw kana na ɲinɛ kɔ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Moritani ka jamana kɔnɔdenw ko olu ba yirikaw yɛrɛ de kɔni bɛ Sénégal jamana kɔnɔna na ko wa o maa ninnu sigilen don Sénégal jamana kɔnɔna na ko baasi foyi tɛ ka o maa ninnu sɔrɔ u bɛ bɛn ni keleya dɔrɔn de la Sénégal jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na olu b'a wajibiya yɛrɛ kɔni Sénégal ale bɛ traitement minnu kɛ Moritani ka ressortissants na Moritani fɛnɛ ka o traitement kelen yɛrɛ kɔni kɛ Sénégal ka ressortissants na o bɛ welemada kɛ yɛrɛ kɔni ko jɛɲɔgɔnya min bɛ Sénégal ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛla la kabini wagati jɛɲɔgɔnyaw ko u kɔni bɛ laɲini kɛ Moritani maaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni to u ni ɲɔgɔn cɛla la FACSEM maaw bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sénégal ka jamana kɔnɔden minnu bɛ Moritani jamana kɔnɔna na u b'a laɲini olu maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko Moritani ka sariyaw ko Sénégal ka jamana kɔnɔden ninnu k'u jija u b'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato ko nka Sénégal ka jamana kɔnɔden ninnu fɛnɛ ka wajibiya yɛrɛ kɔni hakɛ min fɛnɛ bɛ u kan Moritani ka autorité maaw fɛ u ka wajibiya Moritani ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka u ka hakɛw labato de Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sénégal jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔlen a ka tile 2 kɛla États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na président kofɔlen kabini ale yɛrɛ kɔnɔna na Sénégal jamana kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ ko a ka kan yɛrɛ kɔni a ka o ŋunuŋunukan ni yɛrɛ kɔni jɛya ka d'a kan ŋunuŋunukan ni yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ juma na ko fɔɲɔgɔnkɔ o kɔni bɛ Bassirou Diomaye Faye ni a ka premier ministre ni ɲɔgɔn cɛla la ni o ye Ousmane Sonko ye Bassirou Diomaye Faye bɔra ni ka déclaration min yɛrɛ kɔni kɛ a kun kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa a ŋunuŋunukan minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka yala bɔlɔlɔsiraw ale ni diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan k'a yira k'a fɔ ko Sénégal ka fanga sanfɛ mɔgɔw ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Bassirou Diomaye Faye ka nin kuma in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dankari o ko la wa a kumana walasa ka se ka dankari kuma ninnu na ka u nkalontigiya yɛrɛ de kɔnɔ Bassirou Diomaye Faye bɛ a ka nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 13 san 2025 conférence de presse dɔ de senfɛ min kɛra Sénégal palais présidentiel la Sénégal ka président ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko fɔɲɔgɔnkɔ foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale ni Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛla la ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kuma ninnu fɔ ko tiɲɛ foyi tɛ a la ka d'a kan ko ale ni Ousmane Sonko tɛ kɛlɛ foyi la o fana tɛmɛlen kɔfɛ Bassirou Diomaye Faye a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni a ka fanga kɔnɔna na ni o bɛ kuncɛ san 2029 wagati a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa
ka bɛn ale ni kelenya yɛrɛ kɔni to Senegal jamana kɔnɔna na fo kana se ale ka fanga bila wagati ma. Wa y'a yira k'a fɔ k'ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni ni a taara ka bɔ fanga yɛrɛ kɔnɔna na ale bɛ fɛ ka fanga di Ousmane Sonko yɛrɛ de kɔni ma ni o ye a ka premier ministre yɛrɛ kɔni ko a bɛ fɛ o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Senegal jamana la. A y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ Senegal jamana kɔnɔna na ko jamana kɔnɔdenw kan ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka o gɛlɛya ninnu kɛlɛ kosɛbɛ. Ko yɛrɛ de kɔni na ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u k'u fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka gɛlɛya ninnu ta ka bɔ u kan k'o ka fusa ni u k'u fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka o bila fɔɲɔgɔnya politique ko dɔw yɛrɛ kɔni na. An kɔni y'a ye k'a fɔ ko wagati laban in na maaw bɛ k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la. Ala ka i n'a fɔ a b'a kalama cogo min wagati laban in yɛrɛ kɔni na Senegal ka Cour suprême ma olu ye Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni condamné o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kan maaw bɛ k'a yira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ sɔn ka kɛ Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye ɲɔgɔn cɛ la. Nka Senegal président bɔra ni ka nin déclaration min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ dankari nin kuma nin bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale ni Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ la ko ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni ni a ye fanga bila ni o bɛna kɛ san 2029 nata in na ale ka laɲini de ye fanga ka di Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ma. Tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2025 Donald Trump n'ale États-Unis jamana ɲɛmɛ ale ni OTAN maaw ka secrétaire général ni o ye Mark Rutte ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye États-Unis faaba la ni o ye Washington yɛrɛ kɔni o ɲɔgɔnye in de senfɛ Donald Trump ale bɛ laseli kɛ ko ɲani tile 50 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni cɛ ni États-Unis ni Russie yɛrɛ kɔni ma bɛn ko kelen ka Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kan ko États-Unis ale bɛna sanction gɛlɛnmanba dɔw yɛrɛ kɔni ta Russie ni a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kan. Donald Trump ka kɔrɔfɔ la k'ale jiginna kosɛbɛ Vladimir Putin yɛrɛ kɔni na ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye ka d'a kan k'ale yɛrɛ kɔni kun bolo ko ɲani kalo 2 yɛrɛ kɔni cɛ ko ale ni Vladimir Putin bɛna bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ko banni ko hukumu kan na ko nka k'a bɛ n'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka bɛn min yɛrɛ kɔni ɲini Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛ n'a fɔ ale tɛna se ka o bɛnko in yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko o ko kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni na olu États-Unis olu bɛna na droit de douane dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka o jagoya bin Russie ale ni a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka o kɛ sanction ɲini ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma. Donald Trump ka kɔrɔfɔ la ko ɲani tile 50 yɛrɛ kɔni cɛ ni olu ni Russie yɛrɛ kɔni ma bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ banko hukumu yɛrɛ kɔni kan la ko in yɛrɛ kɔni ka nɔgɔn olu b'a lajɛ kɛmɛ sara la droit de douane ko ta fanfɛla la kɛmɛ u b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ni ka o wajibiya Russie yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan. États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko OTAN jamana cɛman ni o dɔw ye Allemagne, Finland k'olu jamana ninnu yɛrɛ kɔni bɛna na kɛlɛkɛminɛnw san États-Unis bolo walasa ka o kɛlɛkɛminɛn ninnu bila ka taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ma. Donald Trump ye a yɛrɛ fo kosɛbɛ ka d'a kan k'a sera ka bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani OTAN maaw ni ɲɔgɔn cɛ la bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis bɛna dollar wari miliyari caman yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko OTAN jamana dɔw bɛna kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni san États-Unis bolo ni ka taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko o kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ kɔni na missile patriote k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o kɛlɛkɛminɛnw na minnu bɛna taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ma walasa a ka se ka i lafasa Russie contre la. OTAN ka secrétaire général ni o ye Mark Rutte yɛrɛ kɔni ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni san États-Unis bolo ni ka taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko kɛlɛkɛminɛn dɔw la matériel de défense aérien missiles fo ka taa se munitions ma k'u bɛna o caman yɛrɛ de kɔni san ni ka u baden ninnu yɛrɛ kɔni ta ka taa bɛɛ lajɛlen di Ukraine ma. Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko OTAN maaw ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni sannen ninnu na ko don nataw yɛrɛ kɔni la livraison fɔlɔw kan ka taa di Ukraine ma. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump ye a yira k'a fɔ k'a bɛ tile 50 yɛrɛ de kɔni di Russie yɛrɛ kɔni ma a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ o tile 50 in kɔnɔna na ani États-Unis ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ banko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲɛ tɛ u bɛna na sanction min yɛrɛ kɔni ta Russie kama o tɛ dan Russie dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma Russie ale ni a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen k'u bɛna na sanction ta ni maa ninnu de kama. Ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.